provisoire de la présente séance est la situation au Mali. L'ordre du jour est adopté. Conseil, je souhaite la bienvenue à son Excellence, M. Abdoulaye Diop, ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale du Mali. Conformément à l'article 39 du règlement intérieur provisoire du Conseil, Dunia kele atomba Nations Unies ka cilade Norobla El Gassim ya lajɛya ko Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka bɛn lawaleyali baara minnu bɛ senna fanba bɛɛ lajɛlen bɛ ka nɔbɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ kalata kan a y'a lase o senfɛ bataki kɔnɔ ko fɛn min ye Mali kɔnɔna lakanako ye hali bi gɛlɛyaw b'o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana camancɛ yan fanfɛla la ni ka taa jamana saba dancɛ la n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger dancɛ ye nin bataki kɔnɔ Mali ministre min sigilen don jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna Abdoulaye Diop i ye ɲininkali dɔw jaabi min bɛ tali kɛ bɛn gafe kan. En tout état de cause, le gouvernement du Mali se réserve le droit de recourir à la légitime défense, conformément à l'article 51 de la Charte des Nations Unies. A y'a lajɛya o senfɛ k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw kelen don ka waati sugandi kalata bɛna kɛ waati min na don natɔw ka fara o fɛnɛ kan jɛkulu maramafɛntigi o mɔgɔ 26,000 minnu bɛɛ lajɛlen bɛna ta Mali jamana finitigiw fɛ i n'a fɔ bɛn gafe n'o ye accord Alger tun b'a laɲini cogo min na ka fara jamanadenw lakanali kan ani jihadi jɛkulumaw dagayɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔna la olu cili min bɛna kɛ u ka hakilina wulikajɔ baara dɔw ye walasa ka se ka yiriwali don ba la jamana kɔnɔna ani politiki kow nasira fɛ i n'a fɔ a b'a lase cogo min na o senfɛ a y'a yira ko wulikajɔw bɛ senna walasa ka se ka basigibaliya kɛlɛ wa k'u tɛna dan o dɔrɔn ma ko fɔ ka yiriwali baaraw sinsin jamana kɔnɔ fasojama fan fɛ ani ka taa politiki kow fan fɛ wa n'o dɔ bɛna kɛ kɛlɛdagaw sigili ye Mali jamana fan caman fɛ walasa ka se ka fitinɛ dalafaga ka fara kalanko ka taa Mali jamanaden bɛɛ fan fɛ hali minnu ni olu y'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ fitinɛ ɲɛsiranya ye a ko Mali jamana bɛna a ka hakɛw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ na don ni Faransi jamana tora ka bagabagali siraw ta n'u ka sanfɛ pangulu la pani ye Mali sankolo sanfɛ n'o jaabiw bɛ dan kari bunadamaden jo sariyaw la ko Mali jamana bɛna seereya gɛlɛnw ɲini o fan fɛ maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila fitinɛ ɲɛsiranya kɔsɔn ka bɔ jamana fan caman fɛ ye u ka haminakoba dɔ ye bi kɛmɛdon o kɛmɛdonya ko 28 dɔrɔn de sera ka u sigiyɔrɔw lasɔrɔ n'o ye kana u sigiyɔrɔw la Mali jamana kan min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamana finitigiw kan minnu bɛ Mali jamana kɔnɔna la n'u minɛna Mali jamana finitigiw fɛ ka sɔrɔ maramafɛn caman b'u bolo ni ka sɔrɔ gafe yamaruyalen foyi ma y'u bolo min b'a yamaruya k'a fɔ k'u tun nalen don baara dɔ la Mali jamana kɔnɔna la MINUSMA tɔgɔ la ko k'a sɔrɔ Mali jamana b'a kalama k'a fɔ k'o kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen tun tɛ tiɲɛ ye ministre Diop y'a yira k'a fɔ ko Mali jamanadenw wulilen don k'u dakan minɛ u bolo fila la ni ka dɛmɛ don u ka furancɛ fanga ma n'o dɔ bɛna kɛ kalata ye san 2024 walasa finitigiw ka fanga segin faso jama ma. The objectives that have been set, but this determination